توكلت على الله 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 جميل جيجي سميت لما صلى توكلت على الله وينبو يبدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سميت لما صلى توكلت على الله وكم ينجيجي ديك فما الله توكلت على الله دليفونا فما الله دوئي توكلت على الله الله جينو دبا فما الله دوئي توكلت على الله أنا مديونا فما الله دوئي توكلت على الله دليفم يتيكي دليما صدوئي توكلت على الله وكم ينجيجي سمي دليما صلى توكلت على الله على كلني فمتي دي توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله توكلت an lamɛnbagaw ani an filɛbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi ye juma ye marisi kalo ale tile 22 san 2024 sunkalo ale tile 12 ye bi ye bato minnu kɛra bi jumadonyaba ye ni bi sunkalodonyaba in kɔnɔna na ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka hinɛ an ka taabaw la ala k'an mɛn ka saraka bɔ u ye ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ maaninfin n'i ye min kɛ i bɛ t'o de sɔrɔ i ɲɛ dɛ n'i ye fɛn o fɛn sɛnɛ i b'o o de sɔrɔ adamadenw caman bɛ sun na nin waati in na dɔw yɛrɛ bɛ yen sun yɛrɛ tigɛli jɔra bɔ olu yɛrɛ la fana ka sabu kɛ fosi t'u bolo nka a tonnen don dɔw kɔrɔ u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ min dun ka min to seri bɛ yen mɔni bɛ yen saga kunkolo bɛ yen misi kunkolo bɛ yen restaurant bɛ yen jinibere bɛ yen ɲamaku bɛ yen dɔ bɛ ka takula mɔriso ɲini ani jisuma a ka se k'a ka sun tigɛ o bɔra masa min na o ye ala ye dɛ ale de b'a kɛ kun dɔn nka an ka sa an ka hinɛ ɲɔgɔn na ni hinɛ banna diɲɛ dugukolo ka don o don a bɛ meleke o don nin waati in na funteni barika ka bon a y'aw hakili to maakɔrɔw la ani denmisɛnninw aw ka jiw d'u ma ale ni bagan minnu bɛ aw ka sokɔnɔnaw la sɛbɛn minnu ye file ɲɛ kelen ji a sigi kɔnɔninw tɛmɛtɔ k'u min a la ala de b'a baraji dan dɔ i ye nin waati in ma nɔgɔn nka min ye fɛn o fɛn ni ala y'a kɛ a b'a kɛ kun dɔ kama ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ an ye baraji ye kerecɛnw ye n wele ko n ka t'u ka suntigɛ la dimanche don n'aw ma farati a tɛna kunnafoni sɔrɔ dimanche dɛ sabula olu ka e ko ni anw tɛna yɛlɛma o la parce que au moins on se mange là-bas souvent nka ala k'a bato bɛɛ lajɛlen minɛ du fana caman kɔnɔna na silamɛw ni kerecɛnw sigilen don ɲɔgɔn kan bɛɛ ni kelenya la an b'a ɲini ala fɛ ala ka o sinsin a ko bɛɛ ka tugu sɔngo nɔfɛ sɔngo dun tɛ cɛbɔ ye basiru jomayi fayi o de ye sɔngo ka cɛbɔ ye baloko min kan ka kɛ an ka san kɔnɔ ka se ka o don bɛrɛ la ale bɛ o baaraw la an ka denmisɛnninw dulata na sa minnu bɛ japonkaw fɛ yen kebakuw ye 3 ani 1 kɛ japon bon est-ce que japon ninnu fana olu est-ce que n'an kun taara Allemagne ninnu dɔw kama ani Brésil ninnu est-ce que o ma fisa n tɛ Japon
nin bɛ business de ka taa ni équipe ye Japon équipe a joueur encadrement fédération mɔgɔw tugungaw nin bɛɛ lajɛlen wari bɛ bɔ Mali de kun n'an bɔr'o la an yɛrɛ fɛ yan Bamakɔ kɔnɔna na maaw olu fana bɛ u sɔn hinɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ na sunkalo in kɔnɔna na an kana ɲinɛ o fana bɛ sun o b'a nɔgɔya kosɛbɛ kuma tɛ sɛbɛn minnu ye olu ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma se tɛ minnu ye o min bɛ ka kɛ sunkalo in kɔnɔna na an na dɔ fɔ o fana wulikajɔ la sifinnakaw olu kɛlen ka o baara sigi sen kan kosɛbɛ kibaruw daminɛ na min ye fanga ɲɛmaa ye Shogel Kokala Mayiga kunungo premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la sɛnɛ ministre bagangɛ ani jɛgɛmɔ ministre min ye APCAM maaw ye bagan maralaw ni jɛgɛmɔnaw ka tɔnw an dɛmɛbaa jɛkulu ka taa fara bolofara fɛn fɛn bɛ n'o ye service ye n'olu bɛ cikɛ ko ni mɔni ko ni bagangɛn ko kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ a y'u bɛɛ lajɛlen wele jɛrɛ in u b'a wele ko session du comité exécutif national de l'agriculture ni a datelema ye sen n'a ye o ka ta ko 14 na ko o kɛnɛ de sigira premier ministre fɛ yen fa bɛɛ lajɛlen kɛra suman ye da dumunifɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ baabu ye tali kɛ salon ko samiya kɛra cogo di an ye malo joli sɔrɔ an ye kɔɔri joli sɔrɔ maa joli bɛ bi ni baloko gɛlɛya bɛ olu la fɛɛrɛ ni dabali jumɛn bɛna na tigɛ samiya donni ni sisan cɛ balo minnu bɛ yen n'olu kan ka lasago commissariat à la sécurité alimentaire n'o ɲɛmaa bɛ Radwan Ali bolo o bɛ ka balo minnu di olu baaraw bɛ ka kɛ cogo di da donna nin bɛɛ lajɛlen na ka nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ baro kuncɛ waati min ye premier ministre Shogel Kokala Mayiga a ko k'u ye sɛbɛn minnu fa siri nin ye u ye hakilina minnu jira nin ye ale n'a ka baarakɛ ɲɔgɔnw olu n'o fara ɲɔgɔn kan k'o fa siri k'o bɛn nɛgɛmɔ ka t'o da donna tɛmɛ fanga ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye colonel Asimi ye o n'a sɔrɔ sa ka conseil supérieur de l'agriculture k'o sigi min kɛnɛ ka premier ministre bɛ kɛ yen a yɛrɛ ye maa minnu wele olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen maa minnu bɛ an ka jamana dɛmɛ sɛnɛko ta nasira la olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen sɛnɛkɛla cɛmanw sɛnɛkɛla musomanw denmisɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen sɛnɛ taa cogo ani ɲinan samiya kan ka boloda cogo di nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa fɔ kulubakaw fɛ yen ni sɛbɛn ni Shogel ye o di jamana ale ɲɛmaa ma nin waati la n'o ye colonel Asimi ye kɛnɛ ka ɲi sɛnɛkɛlaw ko k'u jɔrɔlen don dɛ ko salon nɔgɔ ko k'a ma kɛ sababa ye kɔɔri fana an sago bɛ mun na a kun kan ka caya ni o ye kɔɔritigiw ka tɔn fɔnko ɲɔgɔnw min ye bagangɛnnaw ye jaa an yɛrɛ an bɛ nɔnɔ min bɔ jaa an t'o min yɛrɛ o a b'a dɔn an bɛ nɔnɔ joli min yan kɛmɛ sara la nɔnɔ min bɛ bɔ Mali la an bɛ 20 de min a 80 tɔ bɛɛ bɛ bɔn de ko fo fɛɛrɛ de ka sɔrɔ o bɛ bayɛlɛma cogo min ka kɛ nafolo mugu ye an bolo o fana ye wari de ye nka mun b'a k'a tɔ juguya o ye jamana yɛrɛ basigibaliya ye sabula baganw bɛ fan minnu na n'olu ka ca kosɛbɛ service minnu bɛ yen n'olu bɛ bagan baara kɛ olu seli o kɛnɛw kan olu ma nɔgɔn an bɛ dugawu kɛ sa conseil kɛnɛ kan fɛɛrɛ ka sɔrɔ min b'a to nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ sɔrɔ u la kuma tɛ bi armée yɛrɛ kan ka taabolo kura mun sigi sen kan ka kɛɲɛ ni o ye Mali ale ni Laginɛ u y'u tɛgɛnɔ don sɛbɛn belebeleba 4 na sɛbɛn minnu bɛ tali kɛ ninjugawale ni bamanjawale kɔni na jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ fara u ka se a n'u ka wulikajɔ kan ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ninjugawale ni bamanjawale kɛbaaw kɛlɛli hukumu kɔnɔna na Mali ni Guinée ko nin bɛna kɛ waleyaba ye waleya min na to ni maa o maa na Ala y'i ci i ka bamancɛwale kɛ k'i kunna Laginɛ kan a bɛ komi n'i taara Mali de la tuguni sɛbɛn 4 Abdoulaye Diop ale y'a da yira premier ministre ale y'a da yira min ye conseil des ministres kɛnɛ kan araba tɛmɛnen ka ɲɛfɔli kɛ a la a bɛ tali kɛ sira minnu fɛ a sariya kisɛ minnu bɛ yen min b'a to jamana fila in u bɛ se ka baara kɛ cogo min na sɛbɛn 4 in kɔni ko nin y'a donnen ba la ko sabula Guinée ko ni Mali y'a bila yɔrɔ min olu tɛ se ka fosi bɔ o la nin waati in na wa o b'a yira fana k'a fɔ ninjugawale kun min bɛ ka ta ka ɲɛsin Laginɛ ma
Mali ale na se ka dɛmɛ don u kana fɛn aw ka fɛn kura in tɔgɔ ye di o tɛ se ka gendarme musonin dalen to Dumuya kɛrɛfɛ o tɛ se dɛ o ye Faransika ye Dumuya kɔni tɛ se ka ban a tɛ se ka sɔn a tɛ se k'i ɲɛ jɔ aso ɲɛna k'a fɔ ko aso tɛ Guinéen tɛ se k'o mɛn a da an n'an ta kɛ judiciaire in ye sa e ko ka a tɛ se han n'a donna AES la o bɛ mun kɛ maa wɛrɛ bɛ na Allahu Akbar ayiwa n'an bɔra Laginɛ halisa an yɛrɛ fɛ yan min ye jamanakuntigi ye colonel Assimi ale bɛ ɲumanya min kɛ ni u b'a fɔ ma ko œuvre sociale jibondo n'a b'a fɔ ma ko forage ko o ye 300 sɔrɔ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko k'a daminɛ san 2021 na ka n'a bila san 2024 ni marisi kalo in na ko min ye jibondo 2 minnu dilara Bangɔni na ale ni école Nelson Mandela la ko de bɛ jamanakuntigi ka jibondo dilen dafa 300 la nin san in kɔnɔna na ko min ye waleya in ye ko a bɛ nana dɔbɔ jiko gɛlɛya la sigida caman na ko nka ko halisa maaw bɛ kule la ko ji wa ko mun dilen filɛ ni mɔgɔw ma u k'olu minɛ ka ɲɛ k'olu tɔpɔtɔ yaasa maa wɛrɛw bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min jamanakuntigi yɛrɛ bɛ se ka musaka sɔrɔ ka don nin ko in dafɛ cogo min na min ye jiko gɛlɛya ye o bɛ se ka nɔgɔya cogo min ni ji tɛ yɔrɔ yɔrɔ fɛn tɛ yen an tɛ nin ko kuran ni ji kun sama sɔrɔ an bɛ an dafalen ala k'a ɲɛ ka d'an ma seko ni dɔnko ta nasira fɛ an ka ŋaraba n'o ye an ka seko ni dɔnko maaba ye Umu Sangare Wasolonkaw ka Umu min ye Dawudabugukaw ka Umu Mali ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka Umu Faransi ye ale wele kunungo ka jɔnjɔn dɔ n'u b'a fɔ ma ko ordre des arts des lettres de la République française k'o da disi kan waleya in kɛra Bamako yan Faransikaw ka maa min bɛ n'o bɛ u ka ambassadeur jɔyɔrɔ la o de ye jɔnjɔn in ta ka da Umu Sangare ale disi kan Umu kɔni y'a jira k'a fɔ ko a nisɔndiyara nin bɛnna ale ma kosɛbɛ nka jɔnjɔn in a dira k'a bɛ sali na sini ko dɛ waati ni waati u bɛ Umu wele u b'a fɔ a ɲɛna Wasolo Sorofe kɔnɔ e bɛ fa jumɛn an b'a fɛ ka jɔnjɔn d'i ma kɔfɛ u bɛ tila k'a wele tuguni Umu an y'a bɔ a ma han komi jamana bɛ taa a bɛ taa an bɛna di waati wɛrɛ ɲinan de sa u ye Umu wele k'a fɔ a ɲɛna a fana ye ɲininkali kɛ k'a kɛrɛfɛmaw da sumusumu jamana bɛ cogo min ne bɛ se ka taa nin nɔfɛ wa u ko ko Umu t'a nɔfɛ fosi t'anw ni ninnu cɛ anw n'u ti kɛlɛ la an n'u ti balawu la ko centre culturel français kɔnɔna na su ni tile seko ni dɔnko tigilamɔgɔw b'u bila u fila ni dɛbɛ la ye français ka société minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ko maa si ma gɔngɔli sigi a kelen kun k'a ka taa ka jɔnjɔn minɛ a k'a da disi la sabula min bɛ yen o ye Faransi k'a dɔn k'a fɔ ko anw ye jamana ye komi u fana ye jamana ye cogo min an ka ɲɔgɔn bonya an ka taa sira kura fɛ k'o de ɲininen don n'o tɛ degun ni kɛlɛ fosi ko o tɛ yen a yɛrɛ b'a dɔn Umu yɛrɛ bɛ se o fɔcogo ɲuman na ni bɛɛ ye o Sanpi n'o ye Amidu Sanpi ye ale tun b'a kɛnɛ kan n'Ala sɔnna ma video n'olu tilara ni Mali online tilara dilanni na anw tɔw na an wasa don a la k'a bila an ka bɔlɔlɔsiraw olu kan an b'a fɔ Umu Sangare ɲɛna ko a félicitation ko nin ɲɛna kosɛbɛ aw ka égliw n'o ye a minnu ma san 23 sɔrɔ olu y'u wasa don Japonkaw la bi 3 badeya ndolati don dolati min bɛ labɛn kɛ ka ɲɛsin Jeux olympiques ma Jeux olympiques min na Mali ni Paraguay ani Israël olu de bɛ jɛkulu kelen kɔnɔ min ye Asie ye o ka maaw mana na sɔrɔ ka fara o kan ko poule ko normalement ko Mali man ka gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔna na ko sabula ko an ka denmisɛnw u sen ka di wa ndolati fana ko Ala ye o nɔgɔya u bolo IM ale min cira conseil des ministres la k'a tɔ wulilen don k'u jɔ dɛ aw t'a fɔ ko ni sa tigɛra k'a tɔ ye jurukisɛ ye jurukisɛ wulilen don k'i jɔ dɛ ko IM cili wa u ma jɛ n'a ye bi u ma jɛ n'a ye sini wa u bɛ wulikajɔ kɛ k'a laɲini kɛ fo ka se a dan na ko mɔgɔ ka bagabagali mɔgɔ ka lasiranni mɔgɔ ka jabugɔli o tɛna na olu bɔ u nɔ na o tɛna na olu siran olu bɛ wulikajɔ min na u b'a dɔn u bɛ k'a kɛ kun min na wa fana ni Ala sɔnna a ma maa minnu ye nin kɛ n'o ye Kwasokaw fɛ yen n'a nana an n'a ɲininka k'a fɔ ko ayiwa k'i ye min fɔ Faransi ma
iye min fo Alassane ma ko be ka ballon mina ka yɛrɛ dribble oy wa ku ko fana ki fana ka ayem ci la ki rewe ka ballon mina ko ki yɛrɛ dribble de o tɛ ni aye min fo anu fo maaw ɲɛna u ka o faamuya n'an bɔra Mali kɔnɔ an bɛ taa sisan Mali ale kɔ kan kibaruw la an b'a yira k'a fɔ ko nin waati in na halisa yɛrɛ min ye Burkinakaw fɛ yen a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na mobili 4 ɲɔgɔnna n'o ye Toyota ye min ye Nigerkaw ka finitigiw ye k'olu ye gɛlɛyaba de sɔrɔ Niger jamana kɔnɔna na wulikajɔ in kɔni a kɛra nin kalo in a tile 21 ko min ye Niger finitigi 23 o de ni tora a ko senfɛ bamaciwale ni jugawale kɛbaa fana maa 30 ko Nigerkaw ye olu bɔnɛ u ni na u ka minisiri o ye communiqué kɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na kabini mars kalo kɔni jɔra Mali Burkina Niger ko min ye jamana ninnu kɔnɔna na ye ko degun bɛ ka wuli ye bamaciwale ni jugawale kɛbaaw k'u bɛ ka taga u tɔ la ko de la nin y'a tile damadɔ ye sa u ka wulikajɔ barika bonyana waleya in kɛlen Niger jamana ɲɛmaaw kɔni ye tile 3 taasibila kɛ n'o ye DI ye u y'o kɛ communiqué la ko ka taasibila kɛ ka ɲɛsin sɔrɔdasi 23 min fatura Nigerkaw fɛ yen wa fana ko min ye Mali ni Burkina ni Niger ye k'u ma nin ko in bila daagirida la koyi ko wulikajɔ minnu kan ka kɛ jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ k'u y'o o sɔrɔdasi kunfɔlɔw bɔ ka ban bɛɛ lajɛlen ye maa 100 labɛn yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na pankuruko ta nasira fɛ ale ni wulikajɔ wɛrɛ minnu bɛ yen n'u bɛ se ka olu kɛ cogo min na wɔlɔfɔw fɛ yen ni Ala sɔnna a ma dimanche nata o ye olu ka kalata ye n'o ye jamanakuntigi kalata min bisibasa cayara kosɛbɛ dɔw bɛ k'a fɔ ko coup d'état labɛnnen don Macky Sall ale min yɛrɛ ni ale ka wulikajɔ barika ka bon kosɛbɛ a n'a ka tɔnjɛkulu maaw a ka cɛbɔ o ye Amadou Ba ye n'o tun y'a ka minisiri ye k'a ko ni Ala n'a kira sɔnna a ma n'u kɔni sera ka se sɔrɔ Senegal ka pétrole fɔlɔw ko u n'olu bɔ ka gaziw bɔ ka fɛɛrɛw sigi sen ka Senegal bɛ se ka yiriwa cogo min wulikajɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ Senegal bolo Senegal yɛrɛ se ye minnu ye Mali Burkina Niger ka taa se Togo ni Benin bɛɛ lajɛlen ma k'u n'olu bɛ bolo ni ɲɔgɔn min na ani Mauritanie k'u na dɔ fara nin bɛɛ lajɛlen kan ko sabula maa tɛ taa cogoya si la k'i sigi ɲɔgɔn to k'o de la hali bi olu kɔni kɛlen don k'u sinsin o kan min ye Abdoulaye Wade ka cɛbɔ ye k'a fɔ Macky Sall ka cɛbɔ ye a ko Macky y'a bila yɔrɔ min ale bɛna ta k'a sangalama ka tɛmɛ yen kan ko bɛɛ lajɛlen k'i wasa don ale la ko ni Ala sɔnna a ma n'a ye se sɔrɔ Macky sen taara yɔrɔ o yɔrɔ la ale na tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan yaasa wɔlɔfɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na o Senegal kalata hukumu kelen in kɔnɔna na Karim Wade n'ale ye Abdoulaye Wade Senegal jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ ye ale y'a fɔ bi a ka bɔlɔlɔsira kan n'o ye X ye u b'a fɔ ma ko Twitter kɔrɔ ko a b'a ɲini a kanuba a lafasaba a fa ka tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen maa o maa bɛ yen bi ko olu kɔni wulikajɔ kɛlen don ko Senegal ka ninfiɲɛ kura sɔrɔ ko Senegal ka se ka maa kura sɔrɔ ko Senegal ka jamana ɲɛmaa ɲɛnama sɔrɔ sifin denmisɛnnin min galabu ka kɛnɛ a bɛ se ka ko caman ɲɛnabɔ k'o ye Bassirou Diomaye Faye ye Ousmane Sonko ale ka cɛbɔ ko o y'o ye min ye Karim Wade ye k'a b'a ɲini dimanche don ko maaw kana bila dagirinda la dɛ k'u ka wuli u ka bɔ u ka taa Bassirou ta ni Bassirou taara ko ne olu ka parti yɛrɛ de ye se sɔrɔ ko wa k'u tɛna na u sigi fana ko k'u bolo fila da u sen kan dɛ u se ye fɛn o fɛn ye u bɛn'o kɛ ko yaasa Bassirou a ka se ka se sɔrɔ ayiwa ale de tɛ favori ye trouble fɛti kelen tɛ ne ka n'i sen o favori senna sa wa politique ma ye dɛ ale tun ka kalata kan ka kɛ ale tun kan ka don kalata la cogo min olu ni Macky Sall de tun bɛn'a kan Macky Sall tun bɛ ale labɛn min ye Amadou Ba ye o kɔni tun bɛ kɛ cɛbɔ ye ten dɔrɔn Macky ka parti tɔgɔ la Karim Wade o de tun bɛna na don Karim Wade sɔmi ka jan ale y'a ye k'a fɔ ni ale taara don nin ko in na a tɛna na ɲɛ sɔrɔ wa a bɛna na lagosi sɔrɔ a fana ma fila kɛ koyi a y'a yira k'a fɔ ko wolo yɔrɔ fila b'ale la koyi ale ka nationalité ye fila ye donc conseil constitutionnel y'a bloqué a kɛra ko cɛjuguba ye Macky Sall bolo a tɛ se ka sega fereke fɛn fɛn filɛ nin ye a kɔnɔna de ye dɔ de ye nin ye nka n'i ye wɔlɔfɔw ka bɔlɔlɔsiraw lajɛ ka wɔlɔfɔw ka kibaruya dilaw lajɛ ani k'u ka kow kɛcogo lajɛ i bɛ faamuyali caman kɛ nin kalata in na n'Ala n'a kira sɔnna a ma sibiri don karidon tɛ sa wa an n'a lajɛ mɔgɔ dɔ tɔgɔ ye ko fɛn diburu ya k'alisa k'a bɛ bolola koyi a ko ale a muso Sylvia a n'a den 3 ko olu kɔni b'a ɲɛ Jalil Bilal
ale ni a furumuso ko olu kɔni alisa ko u bɛ so dɔ de kɔnɔ ye u tɛ se ka kibaruya di maa t'u kalama min ye fanga ɲɛmaa minnu bɛ gabɔnkaw kunna u tɛ ka kibaruya di olu ma k'olu kɔni kɛra coup d'état in kɔni a fanjugu ye sa koyi k'u tɛ se ka bɔ u tɛ se ka taa yɔrɔ si hakɛ o hakɛ n'o ka kan k'u tɛ se ka o si sɔrɔ u ka sɔrɔnalidonbagaw n'olu dagayɔrɔ bɛnnen don Faransi ma sa olu y'a jira k'a fɔ ko nin ko in bɛ ta koyi Zimeri ni ale ni Jessica Finel ko olu de y'u ka sɔrɔnalidonbagaw ye olu fana y'a jira k'a fɔ k'u ye ko sugu bɛɛ kɛ ko yaasa cogo min na u bɛ se ka taa gabɔnkaw fɛ yen ka taa Ali Bongo lajɛ u ɲɛna k'u ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la k'u b'a ɲini diɲɛ seleke naani maaw fɛ u k'a jira sɔrɔdasikɛ la n'o ye Clotaire ye ngema a k'a dɔn k'a fɔ ko maa minnu b'a bolo ko jamanakuntigi kɔrɔ don koyi ani hakɛw ka kan a n'a ka denbaya fana kan ka lafiya sɔrɔ min ye sɔrɔnalidonbaga ninnu ye ko k'u na taa ni sɛbɛn ye Nations Unies na ko yaasa u ka client lamɛnni bɛ se ka da a la cogo min Faransikaw fɛ yen Emmanuel Macron ale kɔni ye baaraba dɔ sigi sen kan sa baara min n'o kɛ kun ye sa drogue n'a nɔfɛfɛnw olu mun kɛlen don ka Faransi duguba filanan n'o o ye Marseille ye k'o tiɲɛ bi ko wulikajɔ bɛ se ka kɛ o ko la cogo min Macron ko min ye drogue ye sifinnakaw min ye maa minnu bɛ kɔgɔji tigɛ maa minnu yɛrɛ bɛ Faransi yɛrɛ kɔnɔna na ni olu b'a fɔ olu ma ko gangu ale ni minnu bɛ yen bi ni olu kɛlen don ka murutu boloda Faransi dugu caman kɔnɔ na n'u tɛ maa ka sariya bato k'olu bɛɛ lajɛlen n'u ka denbayaw n'u ka fɛnw ko olu de kelen filɛ ne ka doni ko in na tan ko drogue nali a bɔli a sunba a ɲɛɲɛyɔrɔ ko ye Marseille ye o de la ko a ye nin wulikajɔ in kɛ yaasa drogue bon Macron e kɔni e na drogue kɛlɛ sa o parce que ni dɔwɛrɛ tɛ yen n'o tɛ n'o tɛ a ko a ma nɔgɔn dɛ Irisikaw u ka dugu min bɛ yen u ka Assemblée nationale a ɲɛmaa dankan n'o o ye u b'a fɔ ma ko Duma Piotr Tolstoy y'a jira video dɔ senfɛ kibaruya min n'a y'a kibaruya di Faransikaw ka télévision so min bɛ yen n'o ye BFM ye o bolofara min bɛ Moscoukaw fɛ yen k'u b'a da Faransi tulo kan ko n'Ala y'u ci u ka sɔrɔdasi kelen o sen ka se Ukraine k'u b'u bɛɛ fa k'olu tɛ munumunu u t'o musalaha u t'o fɔ k'u kama jigin n'o ye fan si Tolstoy ko Faransi ɲɛmɔgɔ bɛ ka min fɔ k'o y'a ka ligne rouge ye k'o y'olu ka ligne jɛman de ye ko ni Faransi sɔrɔdasi o sɔrɔdasi Ala y'i ci ka se Ukraine k'olu b'u faga de u tɛ hali u ni mɔgɔ bɔ ɲɔgɔn na ko wa fana ko min ye o ko ye k'o dogolen tɛ ko ni Faransi bɛ jateminɛ kɛ bi ko Américains k'olu bɔgɔ ka girin n'u ye olu bɛ min dɔn kɛlɛ na u b'o dɔn ko munna ko Américains ka mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko wari t'u kun ko ka kɛlɛkɛminɛn san ka di tɔw ma ko munna jamana caman bɛ yen bi olu bɛ k'u yɛrɛ minɛ ko mun de la Faransi kelen ani kelen ni pe farajɛ jamana bɛɛ lajɛlen na a bɛ wuli k'a bɛ sɔrɔdasi bila ka na ko n'u nana ko mɔgɔ ka su tɛ dɛ ko Macron ka su don ko wa ko ale y'o fɔ bi a b'o fɔ sini k'olu fana ka bulonba kɔnɔna k'o kumakan de ye nin ye kamalen k'a fana a ye nin fɔ ka kɛ ni a ka se sɔrɔli ye kalata tɛmɛnen na sabula wasaden kalata ni jamanakuntigi kalata u bɛɛ lajɛlen tun bɛ Irisilakaw fɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko min maa in ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ka nin kuma fɔ ko hali waati min na fana min ye Donald Trump o dɛmɛniko kuma tun bɛ ka kɛ a y'a fɔ Américains ye k'a y'u ja o Trump bɛ kɛ masakɛw fɛ yen a m'u ja o k'a bɛ k'a ye k'a tora a ta la ko wa ko Faransi k'u kana cɛ in naganagakan minɛ dɛ k'u kana nalomakan minɛ ko maa min don a sen bɛ dingɛba da la wa jɔyɔrɔba b'a bolo Irisilakaw fɛ yen u ka bulonba ale kɔnɔna na wa min ye kɛlɛkɛla o don koyi sɔrɔdasi fana don dɛ pusiri nɔfɛmaa ninnu u ka ko ma nɔgɔn an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen jisuma b'u kan n'Ala sɔnna a ma su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 kunnafoni telimanw n'an b'a fɔ ma brève an nana o kɛnɛ sigi yaasa aw ka se ka faamuyali k'o la sini nɛgɛ kanɲɛ 12 ni o ye midi ye ani Seku Jogo Keyita bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fédération vice président kɔrɔ don ale ye LCBA ɲɛmaa ye an n'a bɛna kuma mun na Mali ka tagali CAN 2023 la Côte d'Ivoire kaw fɛ yen a sera a wolola mun na symposium min n'o bɔra ka kɛ sa ministre ka se ka furu balontanko ko k'aw ɲɛnabɔ ani nin waati in na fédération kɔnɔna na baaraw bɛ ka kɛ cogo di sariya sɔsɔ don wa walima a bɛ ka kɛ cogo di Seku Jogo Keyita n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 12 n'o ye kɛnɛ kan ye an na ale sɔrɔ o jɛmukan na k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko Ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma suntigɛ min surunyatɔ filɛ nin Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye sini kɛnɛ laban ko ɲuman Ala k'a d'a ma Ala k'an ka jamana kolo suma Amara
keba falay k'aw fo a k'an bɛn nɛgɛ kaɲɛ 21 min ye jɛmukan n'o ye brève ye ale kɛnɛ kan Jigi se me dali masala tawakkalitu